an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ y'a ka bisimila malikura jɛmukan kɛnɛ kan min kɛnɛ sigira nin wagati in na a bɛ an ka VOA soba kɔnɔna na Washington DC ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye bi kumaba minnu b'an bolo n'an bɛna olu walawala aw ye olu de filɛ nin ye lakanabaliya Mali jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sɔrɔ dankarili min kɛra yelimanikaw fɛ yen nɔ ni a ye dankari sɔrɔdasiw ani douaniers ka dagayɔrɔ la an bɛna olu walawala aw ye bi décembre kalo tile fɔlɔ ale ye sidabana kɛlɛli o ɲɛnamayali o don de ye bi ye Mali jamana ale bɛ bolo jumɛn kan o taabolow kan an mana kilo la an bɛna kuma fɛnɛ fɛn min ye duniya ntolantanba min n'a kɛnɛ sigilen bɛ Katarikaw fɛ yen nɔ o kunnafoni labanw an bɛna olu bɛɛ laseliw kɛ aw ye ka fara ninnu kan ayiwa an ka laselikɛlaw ye kunnafoni wɛrɛ minnu tɔmɔ duniya kɔnɔ ani Mali jamana kɔnɔ an bɛna olu fara ninnu fɛnɛ kan ka walawala aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin ka foli ani tanu ni laseli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC ayiwa komi an tɛna laada wuli duniya jamanaw ka ntolantan kɛnɛ n'a sigilen bɛ Qatar jamana kan fo ka taa fɔ ko a kunbɛ cɛ an b'an ka laselikɛla kelen ta nɛgɛ kan don o don n'o ye Mohamed Daɲogo ye a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna a lamɛn a bɛna an kunnafoni laban minnu sɔrɔla a bolo k'olu di an ma Mohamed ni tulo bɛ n na kuma b'i bolo. Kadi i ni ce i y'a fɔ cogo min na an bɛ wagati min na sisan Maroc ani Canada olu ka dola o banna a ma mɛn Maroc kɔni ale ye sebaya sɔrɔ Canada kan 2-1 a bɛ hakililaju kɛ o bɛ kɛ farafinna jamana filanan ye Sénégal tɛmɛnen kɔfɛ mun kɔni bɛ bɔ poule kɔnɔna la ka taa huitième de finale la olu kɛlen ka poule kelen kɔnɔna la mun ye Croatie ani Belgique ye olu kɔni ye fɛn bin kɛ si ma se si la fu ani fu o la olu ka poule kɔnɔ mun ye Maroc ani Croatie ye olu de bɛ taa huitième de finale la nka san'o cɛ kunun Argentine ale ye sebaya sɔrɔ Pologne kan 2-0 o wagati kelen na Mexique ale fana ye sebaya sɔrɔ Arabie Saoudite kan 2-1 an hakili b'a la k'a fɔ olu ka poule dolantan daminɛ mun ye Hervé Renard ye n'ale ye Arabie Saoudite o ye dolantan karamɔgɔ ye olu tu kɔni ye mɔgɔw u kɔni balila mɔgɔ la kosɛbɛ sabula olu tɛ Argentine ci mais an bɛ yɔrɔ min na ko don min na ko bi olu ka poule kɔnɔ Argentine ani Pologne olu de tɛmɛna bi dolantanw olu bɛ kun cɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 wagati Japon ale ni Espagne jamana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sangadani kelen na mun ye Costa Rica ye o ni Allemagne u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka san'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka poule lahalaya bɛ cogo min na o de ye Japon ani Espagne olu de kɔni olu de sanfɛ sani u ka dolaw ka taa Mohamed Daɲogo mankan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan fɛn min ye lakanabaliya ye Mali jamanaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ayiwa ko sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 22 waati su nɛgɛ ɲɛ 22 waati ayiwa ko cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw taara ka taa bin sɔrɔdasiw ani douaniers dagayɔrɔ kan Yelemale dugu kɔnɔ Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni dila ye ka bɔ Kayi ale bɛ walawalali kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. maa minnu don marifatigiw de don u kɔni u ma se ko ka lakodɔn binkani u y'a kɛ su waati de fɛ dɔw ka fɔ la 23h30 o waati ninnu na maa minnu bɛ laseli kɛ an tɛna u tɔgɔ fɔ ka da u yɛrɛ ka lakana ko kan an ye CRL fɔlɔ min sɔrɔ an k'o lamɛn. mun kɔni y'u ye ils ont vu deux véhicules 4x4 maintenant ni moto 3 d'après l'information de ce genre tribunal finman b'u kun na u jiginna dɔrɔn u ye kisiw titi Allahu akbar seere dɔw olu fana bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u nacogo kan. vers 23h30 an ye marifa mankan mɛn dugu kɔrɔ yan fan na o ye kan ye kɔfɛ u jigira ka na douane fana attaquer mobili 2 bɛ u y'olu jeni au niveau du camp militaire maintenant donc k'u ka matériel k'u ka mobili fana calciner quoi. a seereya dɔw ka fɔ la fanga tigilamɔgɔw kan ka k'u hakili to yɛlɛmana la kosɛbɛ lakanako la. État fana maintenant a ka lajɛ maintenant en termes de sécurité an mako bɛ renfort la pour que maintenant parce que sécurité frontière in ka jan kojugu kosɛbɛ État bɛ ka caman kɛ mais halisa maintenant a ka kɛ patrouille ni fɛnw ka se ka caya pour que maintenant ka se ka basigi natigi sigida kɔnɔna na sur la frontière an b'o de wele kan mɛn ma k'a ɲɛsin gouvernement malien ma.
sika tun kɛra maa dɔw ma mun ye yɛlɛmani n'a kɛrɛfɛla la wa. a bɛ se ka kuma min k'a fɔ sika bɛ yen nɔ sika n kɔni to ka baara kɛ cun cogoya min peut-être bɛɛ b'a fɔ yan ye zone rouge de ye sika b'a la ka fɔ la zone a cogoya bɛ menace b'a kan mais sika ma bula kan ni sunu ta kɛwale tɛ quoi. yɛlɛmanikaw yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na bi an k'an ka seere lamɛn. dusu kami kosɛbɛ bon dɔgɔtɔrɔ la déjà mɔgɔ min fɛn min bɛ kɛ k'i fan fɛ i b'a mɛn de n'i y'a mɛn a b'i siran kosɛbɛ donc kɔni bi siran kɔni bonya kosɛbɛ population fanfɛla la mais comme déjà hakilisigi nana parce que sɔgɔma joona na vers 7 heures moins wagati renfort saba nana donc bɛ se ka sababu min ta ka basigi nati sigida kɔnɔna na. welekan o bɛ bila sigidalamaw ma kunnafoni olu dili ko lahala la ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw ma. o welekan min bɛ n bolo bi n b'a ɲini population yɛrɛ fana fɛ n'u ye fɛn fɛn ɲini sika b'a k'a di pour que a ka traité ka ɲa pour que an ka kisi ni waleya jugu ninnu ma kunnafoni fɛn fɛn n'u sikalen b'a la u k'a di pour que ka sigida kisi ni n'a ɲɔgɔnnaw ma. binkani senfɛ a jirala k'a fɔ maa 2 de sara finitigi kelen ale ni civil kelen ɲɛniw caman o kɛra a senfɛ. isa bakari bacili ka bɔ kayi voa bamanan o tɔgɔ la. ka kɛɲɛ ni sida bana kɛlɛli ka bɔ duniya kɔnɔna na awa o don ɲɛnamayali kɛrɛnkɛrɛnni o bilala duniya marabagakuluw fɛ ayiwa o bɛ kɛ san o san desanburu kalo tile fɔlɔ la ka kɛɲɛ ni mali ta ye yala mali jamana bɛ cogoya jumɛn a koɲaw kan mohamɛd daɲogo ale wulila ka kunnafoni n'ale ye voa bamara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲa kan an ka kumakanw lamɛn. bi desanburu kalo tile fɔlɔ o ye diɲɛ kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛn ye mun ɲɛsinen no sida banabagatɔw olu ka koɲa ma. mali kɔnɔ sida bana yɛrɛ a bɛ lahala jumɛnya la ɲina dr mahamadu darabo n'ale bɛ baara kɛ cakayɔrɔ la n'o tɔgɔ ko arkat sida ale bɛ an jaabi o la. ni an ye sida banakisɛ lahala jateminɛ an ka jamana kɔnɔ an ka sɛbɛnfura minnu bɛ yen n'an b'a fɔ o ma annuaire statistique n'ale bɔli 2020 a ye bɔli min kɛ ale b'a jira n na k'a fɔ sida banakisɛ n'i ye maliyɛn ta mɔgɔ 100 o 100 sida banakisɛ bɛ mɔgɔ 1 ani dɔɔnin de la donc ala ye sida banakisɛ kɛ minnu fana gɛrɛjigɛ n'olu ye furakɛli sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow la olu bɛ taa ma ba 57 ani dɔɔnin na. ni banabagatɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye mali kɔnɔ ni 100 sarala k'a yɛrɛ la k'a fɔ a bɛ maa 1 ani dɔɔnin na denmisɛnninw ani maakɔrɔbaw a tilalen don olu ni ɲɔgɔn cɛ o faranfasiya dr mahamadu darabo a bɛ o di an ma. ni olu fana ta k'olu jateminɛ denmisɛnninw ani maakɔrɔbaw la denmisɛnninw ye maa 4,000 ani dɔɔnin ye ala ye sida banakisɛ kɛ minnu gɛrɛjigɛ n'o ye fura sɔrɔ maakɔrɔbaw ye maa 52 ani dɔɔnin ye minnu ye ala ye sida banakisɛ ko gɛrɛjigɛ ye n'u bɛ ka furakɛli kɛ an ka furakɛli kɛyɔrɔ la. walasa ka ni banabagatɔ kofɔlen ninnu ka u ta ka se ka fura d'u ma mali cakɛyɔrɔ caman bɛ yen kɛnyɛrɛyew ani ɲɛmaw u kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun na ni banabagatɔ ninnu olu bɛ se ka furakɛ cogo min na. an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ani an ka kɛnyɛrɛye dɛmɛbagaw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don an ka banabagatɔw ma pour que ala ye sida banakisɛ sɔrɔ kɛ minnu gɛrɛsɛgɛ u bɛ se ka furaw sɔrɔ cogoya furakɛli kɛ ɲuman sɔrɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔna na u ye dɔgɔtɔrɔso dɔw dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko CDV o dɔgɔtɔrɔso olu dabɔkun de ye ka kunnafoniya di kiliyanw ma ka tila ka u joli ta donc ni a yera ko banakisɛ b'i la u b'i bila ka taa furakɛli. bi don min ye don kɛrɛnkɛrɛn ye i ka dɔn k'a fɔ bi wula in na yɛrɛ ye point G i ka dɔn lajɛrɛ bɛ yen lajɛrɛ min kɛnɛ kan mun ye dɔgɔtɔrɔw kɛnyɛrɛyew ani banabagatɔw yɛrɛ u na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma sida bana yɛrɛ ale lahalayaw kan mali kɔnɔna la. mohamɛd daɲoko voa tɔgɔ la ka bɔ bamako. ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ye ale de wedrago n'ale ye voa bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ bobo julaso burkinakaw fɛ yen nɔ ale fana wulila ka se bana ni dɔnbaga lajɛ dɔw ma a dɔgɔtɔrɔ furakɛlikɛla dɔw ma ka baro kɛnɛ sigi kɛ an k'u ka baro lamɛn. nin y'a san 41 ye ni sida bana fɔlɔ yera san 41 tɛmɛnin kɔfɛ sida buguya lahara bɛ cogo di burkina faso kɔnɔ umar sanu o baara kɛ sida bana kɛlɛ cɛgɛda baara n'o ye SPCNLS ye. sida tun bɛ daminɛ tuma min na bɛɛ yɛrɛ tun sirannen don o tuma ni tun ye mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 7 ni kɔ bɛɛ tun bɛ ni bana nin ye mais bi n'i ye mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 1 yɛrɛ tɛ na a jiginnen don mɔgɔ 1 yɛrɛ duguma ko 0,7%. ça veut dire mɔgɔ 100 ma a yɛrɛ ma se 1 ma donc pour dire que
baaraba kɛra k'a sababuya kɛ ko sida bana dɔgɔyara Burkina Faso kɔnɔ jɛnkulu caman mun tun bi a kɛlɛ ɲɛfɛ olu jɛnkulu ninnu datugura bi gɛlɛyaba kelen bi Burkina Faso kɔnɔ. Donc an kɔni bɛ sɔgɔmada na an bɛ joli bɔra mɔgɔ kɔni bɛ nana mais ni min joli bɔra ka sɔrɔ négatif lo a b'an ɲininka ko ale bɛ se ka préservatif sɔrɔ o de k'an fɛ préservatif manqué non ale kɔni bɛ difficulté an fɛ hali kunu jeunes tonna an kan ko préservatif an taara école sɔrɔ bɛɛ fara ma ko préservatif tɛ yen ka di o ma donc yɔrɔ fan le difficulté an fɛ sinon an bɛ yɔrɔ min na problème tɛ yen ban mɔgɔ kɔni bɛ nana an b'a bɔra. A ye nin muso nin sɔrɔ sida banakisɛ b'ale la a ma sɔn kɔ a tɔgɔ fɔ gɛlɛya kelen bi sida bana ko nin na ni mɔgɔ mun bolila kɛlɛ ɲɛ k'o sigiyɔrɔ to yen ka na yɔrɔ wɛrɛ. Dɔw yɛrɛ ye rupture kɛ a kama ça veut dire o ka fila banna mais comme an banabaatɔ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ puisque n'a sɔrɔla ni nin tigi bɛ nin fila ni ɲɔgɔn ta entre vous a bɛ ɲɔgɔn dɔn donc i bɛ se ka taa ale fɛ a b'i dépendre ni nana i t'a ta i bɛ sɔgɔ ka taa d'a ma o y'a ye minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn o sɔnna o ka bana mais mɔgɔ minnu b'a dogo ni dɔw ka fila banna. Olu ye fɛɛrɛ lo sɔrɔ ka to ka olu mɔgɔ ninnu yaala ka se ka fila di u ma. A bɛ se ka fila ni lajɛ ka tɛmɛ ka to k'a di dɔw ma fɔlɔ la an tun b'a kɛ kalo 3 mais sisan kalo 6 lo an b'a di ka kɛ cogo cogo kalo 6 i bɛ yɔrɔ la i kɔni y'a ta i bɛna na intégrer ɲɛnama donc an nugu bɛ ale ko nin kama ale ɲɔgɔn n'a bɛ yen ordonnance ninnu bɛ an b'a lajɛ an bɛ yaala k'a di o ma donc ale kama an tɛ se ka fɔ degun caman bɛ yen quoi. O ka kɛta bilon na ale b'o fɔ anw ye ni tu Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye Kajatu Pujugu ale ye lujuratɔ ye lujuratɔ min don a n'a bolo fila ma wolo ɲɔgɔn fɛ a bɛ dumuni kɛ n'a sen ye a bɛ sɛbɛnni kɛ n'a sen de a bɛ Benibana kalanso kilo 7 ni koro ni ɲɔgɔn cɛla la o kalanden de don ayiwa Tijani Wedrago n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ale taara a nɔfɛ ka taa ɲininkali tɛnkunin kɛ a la a ka lujura kan an k'u ka masala lamɛn. An bɛ Benibana dugu kɔnɔna na Koro mara la ni sifilaka in dancogo ni tɔw kɔni tɛ kelen baw a danna k'a to tɛgɛ fila o kɔni t'a la Mariam Pujugu o y'a bamuso ye an k'ale lamɛn. Ina domu dɔgɔtɔrɔmuso nana fɔ n ye ko den balola mais tɛgɛ fila t'a la ne siranko jugu fo n jigi tigɛra. Nka san damanin kɔfɛ danaya seginna ka na ko kura ye Mariam Pujugu. Nana faamu don min na i ko bi a bɛ komi adamaden tɔw an bɛ yɔrɔ min yɛrɛ a bɛ se ka bin bɔ k'a di n ka sagaw ma. I k'a dɔn k'a fɔ Kajatu kɔni ye den ye mun tɛgɛ fila t'a la nka a b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ n'a senw de ye i n'a fɔ dumuni walima ji mini. An y'a sɔrɔ sɔgɔmada in na a ka so a bɛ ka daraka dun sani a ka ekɔli taa sira minɛ baw a bɛ kalan na kalanso 3nan. Daraka kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dunnen kɔfɛ a n'a teriw bɛ kalanso sira minɛ nisɔndiya kɔnɔna na. Kalanso kɔnɔna na sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen de b'a bolo baw lujuratɔ don. Isaka Gindo o y'a ka karamɔgɔ ye. A bɛ se ka sɛbɛnni kɛ n'a sen ale bɛ sɛbɛnni kɛ n'ale a sen de déjà a bolo fila ninnu tɛ yen nɔ a b'a débrouiller n'a sen donc siège sɔrɔla ka d'a ma. Kuma kɔni ka gɛlɛ a ma nka Kajatu y'a kanu ka dɔɔni fɔ an ye an k'ale lamɛn. Ibrahim Pujugu o ye Kajatu fakɛ ye a b'a yira n na k'a fɔ ko Kajatu kɔni cɛsirilen don baw kalan ka d'a ye. Kosɛbɛ n'o bɛ se ka kalan kɛrɛnkɛrɛnni k'a kunna bawo ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kalan ka d'a ye kosɛbɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Kajatu Pujugu kɔni kɛra lujuratɔ ye ale y'ale garijɛgɛ nin de la nka kalikan ye di a ka se ka kalan kɛ don nataw la san nataw la a fana ka se ka kɛ karamɔgɔ ye. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la. Faso ba mali nywa maja
Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ka fɔ aw ɲɛna halisa an bɛ malikura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka i sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ni fu kan Burkina Faso Wagadugu Faba Burkina Faso Faba kɔnɔna na Abidjankaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 kan Gawokaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ntomi ni 1 kan Tumutukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 3 kan Korokaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ntomi ani 2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ k'u sɔgɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka Facebook, Instagram ani YouTube page ka live la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye mɔgɔ 4 n'u utu minɛna dankarili wale dɔw kan ne dansagokɛlaw ka o waleli dankariliba kan n'a a waliyara san 2016 waati la Grand Bassam Kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ awa a senfɛ ne mɔgɔ 9 bɔnɛna u ni na mɔgɔ 4 u jalakira k'u minɛ k'u don kaso la u ka kiiri kɛnɛ sigira kunungo araba la Abidjankaw fɛ yen nɔ Mariam Tarawele bɛ a walawala an ye an ka lamɛn. Mɔgɔ 18 minnu ɲangilen don ni kiiritigɛ in na mɔgɔ 4 dɔrɔn de b'a la minnu bɛ kaso la Abidjan dugu kɔrɔ. O mɔgɔ 4 ninnu de yera ni kiiritigɛ in kɛnɛ kan. Jamana ka kiiriso min sigilen don karo gɛlɛya ni ninjuguya walew olu kiiritigɛli kama. Ni a bɛ wele nanzarakan na ko tribunal criminel. K'a mɔgɔ fanba tɔw bɛɛ lajɛlen bolilen don ka don Mali jamana kɔnɔ. Nin kɛra AFP ka kunnafoni sɛnsɛnnaya dɔ ka laseli ye. Ni mɔgɔ 4 ninnu n'o ye Antao Ag Mohamed Sise, Siri Mohamed Kunta, Mohamed Sise ani Hassan Bari. Ni karo gɛlɛya dangar liba min kɛra Bassam dugu kɔnɔ lakodɔnna jadijɛkulu Al-Qaida maaw fɛ min siranɲɛ barika bonyana kosɛbɛ n'a kɛra san 2016 o min kɛra ni jadijɛkulu ma ninnu n'a bɛ wele ko jihadistes dans le Grand Sahara u ka dangariliba ye farafina kɔkɔjida kɛrɛfɛ jamanaw kan n'a bɛ wele ko Golfe de Guinée marsi kalo tile 13 san 2026 ni juguya wale kɛbaga mɔgɔ 3 tun taara Grand Bassam n'a ni Abidjan dugu man jan kɔkɔjida la yɔrɔ min kanunin don ani k'a lakodɔn kosɛbɛ jamana wɛrɛ maaw fɛ n'a lamininen don ni dunanjigiyɔrɔbaw ani dumunikɛyɔrɔ caman ye u ye mugujugu cili daminɛ ni marifa jugu ye n'a bɛ wele ko Kalashnikov ka ɲɛsin clients caman de ma yanni tigɛ ka kɛ u la Côte d'Ivoire jamana finitigiw fɛ Mohamed Sise ale min bɛ maa ɲangilenw fɛ lajɛyara ka bɔ nin kiiritigɛ jalakilikanw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ u ka kiiritigɛso fɛ a ka seereyaw la a y'a yira ko nin dangarili kɛra don min na k'o y'a sɔrɔ ale bɛ a yɛrɛ ka so nka k'a kɔni sɔnnen don a ma k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnyaw donna ani kunta dala ni ɲɔgɔn cɛ o min jatilen don i n'a fɔ nin dangarili wale kɛbaga ɲɛmɔgɔba dɔ n tun y'a ka mobili bolila de ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko a sen bɛ walejuguw la a y'a lase cogo min na ni maa kofɔlen in ye Mali jamanaden ye min sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan kabiri san 1987 ni 87 waati ni kiiritigɛ in don fɔlɔ kiiri min kɛli bɛna kunɲɔgɔn 7 ta kun cɛra a ka laseliw kɔfɛ n'a lakodɔnna kosɛbɛ Al-Qaida jihadijɛkulumaw ani AQMI ni o bɛ wele ko Maghreb Islamique o jihadijɛkulumaw fɛ nin dangarili min kɛra Bassam kɔnɔna la kɛra sababu ye ka duguden mɔgɔ 19 ni bɔnɛ Faransi jamanaden mɔgɔ 4 bɛ o la a senfɛ Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 3 o de fagara kiiritigɛ labɛn baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ min wolola kiiri yɛrɛ dayɛlɛli la kun cɛra ni mɔgɔ 18 olu ka ɲankili ye ni gɛlɛya wale kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ minnu bɛna u ka walejuguw jaabi n'o ye karo gɛlɛya fagali ani walejugukɛlaw fo ka taa se maramafɛn tigiya ma sira jugu kan kɛlɛkɛ mugu fodontaw ani fɛrɛ kɔrɔ juguyaw Richard Ado ni ale ye Côte d'Ivoire jamana kiiritigɛsoba ɲɛmɔgɔ ye ka fɔla ka fara Odo Rumelo kan ale min ye soronadonikɛla ye ka taa Faransi jamanadenw mɔgɔ 4 minnu fatura nin dangarili wale in senfɛ y'a jigiya k'a fɔ ko maa minnu bolo ka surun k'olu de bɛ ka ɲanki ka sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ fɛn min b'u ɲɛ ni kiiritigɛ in kɔnɔ. An balimaw aw ni yantuma ni sibiri n'o ye décembre kalo o tile 3nan ye an b'a fɔ kɛnɛ kan dɔgɔkun kelen ka kɔ ni farafina gun tilenbiyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO ka jamana kuntigi ka lajɛ ɲɛ min bɛna boloda ka kɛ karidon décembre kalo tile 4 na Abuja Nigeria jamanatigi kɔrɔ Goodluck Jonathan bɛ jateminɛ taama la Mali la furancɛ faga ka taabolo sɛbɛn lawaleli kan yala furancɛ faga kalata labɛnni o baara taabolo o bɛna labato wa n'a b'a fɛ k'aw da don ni baro la sibiridon a y'o tulo sɔgɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan.
l'Amérique jamana kuntigi Joe Biden ale ye France jamana kuntigi Emmanuel Macron bisimila ni bonya ni barika baye bi l'Amérique masa soba Maison Blanche kɔnɔna na aywa nga laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min kan ka tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ sɔn ka don a la k'a da a kan France jamana ma sɔn l'Amérique jamana ka ko dɔw kɛli ma ka tɛmɛ ka kɔrɔ an ka Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Amerik ni farajɛ tɔnba tɛ bɛnkan senna k'a sababu kɛ Amerik ka dɛmɛ ye min dira démocrate jamanatigi fɛ ka waati cogoya bolodalen kɔnɔ min bɛ l'Amérique dilanni fɛn o fɛn fisaya nimisara tugun alamisadon Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka ɲiningali jabarani ABC fɛ jɛɲɔgɔn min kɛra ni Amerik ye o barika ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nga farajɛ jamana tɔn man kan ka kɛ dilanni fɛn caman bala n'o ye nazarakan la ajustement variable ye waati ye min na Joe Biden bɛ diɲɛ fanga bɛɛ fili ɲɔgɔn danna ni chinois jamana ye Faransi jamanatigi tun ye o dantigɛli kɛ ka ban laselila arabadon mugucikan baw n'o ye kanɔn fɛ ani fasokan dɔnkiliw da a selen ɲɔgɔn ye so tasuma kɛrɛfɛ lajɛ min kɛra fanga kubeda la n'o ye Oval Office ye kunnafonidilaw ka jɛ ka fɔ ani surafana ba la Emmanuel Macron bɛna se ka ɲɛnajɛ bɛɛ sɔrɔ kunbɛnni na min bɛ tali kɛ a ka dunantaama na ale de ye mɔgɔ fɔlɔ ye Amerik jamanatigi ye o bisimilali sugu boloda kabini a ka fanga daminɛna janvier kalo la san 2021 ni démocrate min si bɛ san 70 ni kɔ la n'o barika ka bon ni Donald Trump ka jamana kuntigiya jiginen kɔfɛ walasa ka jɛɲɔgɔnya sabati ni Amerik lada jɛɲɔgɔnw ye u ka lada jɛɲɔgɔn fana sen bɛ o la jɛɲɔgɔn kɔrɔba fɔcogo min bilala Washington ka Faransi tɔgɔda la Emmanuel Macron ye i kanto jatela arabadon ko farati ye ko ni waati gɛlɛyaw ɲɛnabɔra Amerik bɛ fɔlɔ ka Amerik lafasa a bɛ kɛ cogo la ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn dan fɔlɔya ni chinois jamana ye ani a kɔnɔ cogo la ko farajɛ jamana tɔnba ni Faransi ka kɛ ladani fɛn suguyaw ye i n'a fɔ nazarakan la ajustement variable a yirala k'a fɔ ko ɲinan samiya ɲana kosɛbɛ narakaw fɛ yen nɔ o kun kɔnɔna na Wewa Bambara ka laselikɛla Modibo Keyita ale taara sɛnɛkɛlaw sɛgɛrɛ ka barokɛnɛ sigi an ka lamɛn a ye kuma minnu sɔrɔ a la. Nara ye sɛnɛkɛ jamana ye kabila wale nka san laban ninnu kɔnɔna na sɛnɛkɛla caman tun bɛ yen minnu saliyara ka sababu kɛ sɛnɛ sɔrɔ dɔgɔyali ye nka ɲinanta o ni san tɔw ma kɛ kelen ye sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ olu ye danni fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka sababu kɛ ji min nana o ye labɔliw kɛ wa tiɲɛnifɛnw bɛna waati min o y'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw tilala ka ban an bɛ waati min na i ko bi olu ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛna kalatigɛw de daminɛ sisan Fode Keyita ale ye sɛnɛkɛla ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye ɲinan samiyako kan ɲinan samiya kɔni taabolo ɲɛna yɛrɛ de ani salon ta danfaraba donn'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ɲinan an ye fɛn fɛn min da dugukolo jukɔrɔ a bɛɛ sɔrɔ kɛra a bɛɛ la bon salon dɔw ye foro bila depuis mois de septembre u jigi tigɛra u ye foro bila bon sɛnɛw laban waati kɔnɔw nana nka a y'a sɔrɔ an ye fɛn caman tigɛ sumanw caman tigɛra alhamdulillah vraiment ɲinan sɛnɛ taabolo ɲɛna gwatigiw olu min yɛrɛ fana ye sɛnɛfɛn sanbagaw ye o y'a yira k'a fɔ suman ɲɛli min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka sɔngɔ nɔgɔyali kɛ Mohamed Kamara ale bɛ a ka nisɔndiya yira alhamdulillah an kun bɛ mun ɲini an y'o sɔrɔ bala kɔni a bɛ nɔgɔya ɲina an bɛ se ka dugawu kɛ san wɛrɛ ta fana bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ o kan suman feerebaw olu y'a yira k'a fɔ caman bɔra suman sɔngɔ na Abdul Karim Traore ale ye ɲɔ feerela ye Nara suguba la a bɛ ɲɛfɔli k'an ye ɲinan suman sɔngɔw kan an ɲɔ feerela kɔni alhamdulillah sisan ɲɔ bɛ ka jigin suna de b'an bolo an bɛ ko feere 4,000 an bɛ ka suna bɔrɛ feere sili yɛrɛ la n b'a dɔn n'a fana banna a bɛ jigin n'Ala sɔnna a ma tɛmɛna u ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan samiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɛra sababu ye ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan indicateur minnu b'an bolo pour le moment on peut dire alhamdulillah ɲinan quand même peut-être k'an bɛ sɔn ka taga excédent alimentaire yɛrɛ la Nara région kɔnɔ an ye fɛnw boloda an ye hali plan dɔ k'a fɔ a ma ko plan B k'a fɔ o cas où ni engrais mana dɛmɛ mana donc an kan ka min kɛ je pense que an taara ni culture associée dingɛ kelen kɔnɔ ka ɲɔ ni kaba ou bien ɲɔ ni sɔ ka se k'a kɛ wo kelen kɔnɔ donc a b'a engrais place ta et puis a bɛ timiya sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ sɛnɛfɛnw ɲɛni min filɛ nin ye nin bɛna kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔba ta dadumuni gɛlɛyaliko la Nara marabolo kɔnɔna na Modibo Keyita VOA Bambara ka bɔ Nara an ka Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na
senantolantan bunagun kan diɲɛ ɲɔgɔndanba Qatar jamana kan jamana minnu bɛ ka u niyɔrɔ ta a la u bɛ ka bin kelen kelen ka da kan o waati de sera 8e de finaliw don kunu araba novembre kalo tile 30 san 2022 farafina cɛbɔ Tunisie bina a tɛna se ka niyɔrɔ ta Qatar 2022 8e de final kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ a ye se sɔrɔ Faransi ɲɛkɔrɔ cilu kelen kanankolo Tunisie kanu na o sebaya tɛna se ka to ni Tunisie ka 8e de final kɛnɛ sɔrɔ a ka kulu la n'o ye groupe D ye ɲɔgɔndan tɔ kelen Australie ye se sɔrɔ Danemark kan ni Australie de tun bina Danemark ɲɛkɔrɔ Tunisie ka se sɔrɔ tan Faransi ɲɛkɔrɔ a tun bɛ se ka ye 8e de final la Tunisie bin yɔrɔ janyana ka da kan a ka ɲɔgɔndan bɔko fɔlɔ la a ye filani bin de kɛ Danemark ɲɛkɔrɔ kanankolo fan fila bɛ fɛ ɲɔgɔndan filanan na Tunisie bina kanankolo celu kelen Australie ɲɛkɔrɔ ka kuma farafina cɛbɔ fila ka ɲɔgɔndan kan minnu bɛ tan sini juma décembre kalo tile 2 san 2022 Ghana ni Cameroun ko don Ghana ni Uruguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ 15 n'o ye Mali heure ye Cameroun Brésil bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini nɛgɛ 19 n'o ye Mali heure ye hali n'a y'a sɔrɔ a ma nɔgɔ jamana ninnu fila bolo Ghana ka den ani Cameroun ka den olu mɔgɔ fila sigilen bɛ Wagadugu Burkina Faso o jigi b'a kan ko Ghana ni Cameroun bɛna se ka u niyɔrɔ ta Qatar 2022 8e de final ɲɔgɔndanw na an ka Kader Traoré lamɛn VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso. Ghana ka kunkɔrɔta Corée du Sud ɲɛfɛ ani Cameroun ka filani bɛ ni Serbie ye kɛra nisɔndiya ye nin jamana fila ninnu fɛ nin jamana kɔfɛlen ninnu fana ka maa minnu sigilen don Burkina Faso olu fana y'o ka nisɔndiya jira an na Ben Fodio muso ye Ghana ye ale sigilen don Burkina Faso a ko Black Stars bɛna se ka tɛmɛ Uruguay ɲɛfɛ. Ghana contre Uruguay an n'olu final jouera ka ye an ye penalty sɔrɔ Asamoah Gyan y'a tere k'a kɛ poto la nin n'a an y'o kunbɛn pour la nin bala nin b'a kɛ kɔlɔsili jeu ye Ghana bɛna o yɛrɛ kɔlɔsi n'o ye ne kɔni b'a lɔn ko ale match ne Ghana bɛna gagner. Cameroun fɛ Coupe du Monde tɔ tɛna nɔgɔya filani bɛ tɛmɛni kɔ ni Serbie ye jaraminɛjaraw kan ka se ka sebaya sɔrɔ Brésil kan ka sɔrɔ ka se 8e de finale la Marius Tencho ye Camerounais ye min sigilen don Burkina Faso. Le Cameroun a une chance dans la mesure où kunnadiaba bɛ Cameroun fɛ sabula olu lan n'o yɛrɛ la k'o bɛ se ka tɛmɛ Brésil ɲɛfɛ ka se 8e de finale la nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Sénégalikaw fɛ ka kuncɛ Sénégal kelen ka se sɔrɔ ka taa Coupe du Monde 2022 8e de finale la Sénégal fanga tigilamaw ani fanga sinamatɔnw bɛ wulilen don k'u ka sɛdantolantanaw senkɔrɔmadon Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Sénégali ka sebaya ka taa 8e de finale la fanga nasina bɛ nisɔndiyara ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma Mustafa Diop jateminɛkɛla don ko koɲuman don o kama a ko halisa fanga nasina ka dusu don Sénégali waraw kɔnɔ ba farafina tolantan jɔnjɔn walima diɲɛ tolantanba jɔnjɔ n'a bɛ sen na an bɛ waati min nin ko ninnu bɛɛ bɛ politikitɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o la politikikɛla si tɛna farati ka taa sira wɛrɛ kan ni Sénégalikaw bɛ ɲɛsinnen bɛ fɛn min na k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o la an bɛ se ka faamu ko politikitɔnw ka kan ka bɛn sabati o fɛn in kan u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra de komi sinaya banna politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Sénégali. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka fara Nama Jara kan Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu Burkina Faso ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA lasigiden Bamako Mali la a k'an bɛn sini juma décembre kalo tile 2 san 2022. awa an bɛ foli ani tanuni lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan kuncɛtɔ ye nin ye a labɛnna Cheick Tiro ani Seni Keta fɛ ala seliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka télévision a n'a ka radio kunnafoni siraw la nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.